Ayiwa an balima aw ni yanma kibaruya m'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko jolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la banni kɔ ko olu tun bɛ degun ni jatigɛ min kɔnɔna na ko o banna bi hakilina jiginna octobre kalo tile 24 ka taa 25 la olu sidɔnbali dɔ de tun donna bannikɔkaw kan yen nɔ ni ka jatigɛ wale siri olu la o y'a jira k'a fɔ ko wulu in tun kɛ ye tiɲɛni don maaw 15 de ɲɔgɔnna kun ni kini daw ye nka ko a ma maa fa olu kama sa olu tun kɛlen don k'u ka ekɔlisow ni suguw datugu nka o sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko wulu in ko u sera ka se kɛ wulu in na maaba n'o ye u ka yɔrɔ dɔ ye yen nɔ ko wulu in kan filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ko wulu in kuma tɛ fɔ bilen ko wulu in fagara wa ko a suguw ni ekɔli kalankɛyɔrɔw ko u y'olu dayɛlɛ ko bannikɔkaw ko bɛ ka u ka kɛwale tɔw kɛ an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko yanfoyila filamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko baganmaralaw k'olu ni sɛnɛkɛlaw bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ko mankanba de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ɲɔgɔnna ko olu ko baganmaralaw kɛlen don ka olu ka sɛnɛkɛyɔrɔw bɛɛ kɛ u ka bagankɛyɔrɔ ye ka d'a kan ko u ka ɲɔw n'u ka sɛnɛkɛfɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ko bagan maralaw bɛ baganw gɛn ka don o la ni ka taa olu ka baara k'u bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye ayiwa ko ni an ka minnu bɛ an ka autorité compétentes ko n'olu ma kuma nin ko in na n'o ye fanga ka maa bilalenw ye a kow ɲɛma ko a ko bɛ sɔn ka kɛ taa ka bolo dan kɛ ko ka d'a kan k'a fɔ ko olu tɛna se ka nin ko in kun ayiwa bagan maralaw fana k'a fɔ la ko don tɛ tɛmɛ n'olu ma taa u ka bagan dɔ suta ni a ma faga ni muru ye k'a bɛ faga ni marifa ye ayiwa ko an ka gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ joona joona ni ka maa bila ka taa walasa u bɛ se ka kuma olu ni sɛnɛkɛlaw cɛ cogo min na ko sinon ko ko k'a bɛ sɔn ka kɛ ko bɛ sɔn ka taa ka maaw bolo da don n'a nataw la ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la